an se kɛ ni misi nin ye komi bɛɛ b'a lɔn misi sɔngɔ ka ca 50.000 ala y'o de kɛ an se ye an b'a di Alahu Taala ma a y'a fɔ cogo min na n'i kɛra dɔnnikɛla ye i bɛ hɛrɛ ɲini ka di bɛɛ ma ala dɔ yɛrɛ b'i faga yɔrɔ ɲini i bɛ hɛrɛ ɲini ka d'a ma dɔ b'i nɛni i bɛ hɛrɛ ɲini ka d'a ma dɔnnikɛla kɔni b'i ka hɛrɛ ɲɛsin bɛɛ de ma o de la an ye nin laɲini ala ka hɛrɛ lase mun bɛ yan ala ka hɛrɛ se mun tɛ yan ala ka hɛrɛ kɛ an yɛrɛ dɛmɛbagaw faamaw ye ala ka hɛrɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ala k'aw fanga se farafinna yɛrɛ ala ka kɛ hɛrɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen ye o la misi min bɛ ka taga di Alahu Taala ma ale de se tigi ye a k'an mako to an bɛ min ɲini na a k'an ka laɲiniw sabati an ye foyi t'an bolo o le ye donc o de filɛ nin ye a bɛna muru dira joli ma joli bɛna bilasira c'est bon après ça va non n'a fangara